Ami sibiri la ami septembre kalo kile wolonwula la san 2024 amunu be kan lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ aw ni ɲɛtuma aw bisimila bi an ka kunnafoniya olu kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛla ka sanga ni kunungo juma don ye septembre kalo kile 6 sufɛla wagatiw la an ka jamana ɲɛma colonel Asimi Goita ale kɔni sigila kana an ka jamana kɔnɔna la kɔni kelen kɔfɛ ka taa i senu fɛn min ye FOCAC ale kɔni 9e édition na Chine ka olu fɛ yen a kɔni ka nali la a bisimilala aéroport Modibo Keita kɔnɔna Senikaw fɛ yen kɛnɛ min ka an ka jamana gouvernement ɲɛma min ni o ye Dr Choguel Kokala Mayiga fo ka taa se gouvernement ministre caman kɔni ma ka sanga ni an ka jamana ɲɛma kɔni ka Chine taga kelen okumu kɔnɔna ye fɛn min ye Chine jamana o kɔni sefa wari miliyari 22 di an ka jamana kɔni ma o miliyari 22 la miliyari 2 kɔni dira walasa a ka se ka o ta ko do sanji kɔni ye dekun ta ka ɲɛsin maa minnu ma olu dɛmɛni kɔni sira fɛ. A bɛ fɔ min ma ko autorité de protection des données à caractère personnel ni o kɔni ye fɛn min ye ɲɛmayaso min sigilen kɔni do ka sanga ni kunnafoniya minnu kɔni bɛ di adamadenw yɛrɛ kun kan ni o kɔni mɔgɔ kɔni ka fɛn min ka dɔn ka fɔ vie personnelle ni a ɲɔgɔnna caman olu kɔni bɔra ka communiqué di kɛ communiqué min kɔnɔna la u bɛ kangari da maa bɛɛ lajɛlen fɔ minnu bɛ yen nɔ ni bɔlɔlɔsiraw sanfɛ pagew b'u bolo ani plateforme b'u bolo n'u bɛ to ka kunnafoniyaw kɔni cari a sanfɛ a yirala k'a fɔ ko k'a ta bidenw kɔni ma o kɔni si yamaruyalen tɛ ka sɔrɔ ni i kɔni tɛ kunnafoni dila ka fɔ ko i kɔni certifié ni o ye ka fɔ i yamaruyalen don ni kunnafoni di kɔni baaraw ye walima i y'a kalan kɛ a ma yamaruya maa si kɔni ye ka fɔ k'i bɛ kunnafoniyaw kɔni cari bɔlɔlɔsiraw fɛ walima kunnafoni di sira wɛrɛ fɛ n'o tɛ i bɛ se ka ɲagili wari min bɛ se k'a ta fɔ sefa wari 10,000 ka taa bila fɔ sefa wari miliyɔn 20 bɔɲanko la. Kasangani forum de la coopération sino-africaine ni o kɔni ye FOCAC ni o ye Chine ale ni ka dɔn ka fɔ Afrique jamana u bolo di ɲɔgɔnma jamana kɔni ka forum ta ko 9nan kɔni baaraw ye fɛn min ye AES ni o yɛrɛ kɔni ɲɛminɛlen don an ka jamana ɲɛma fɛ colonel Asimi Goita ni a ma ɲɛ u bɛɛ lajɛlen kɔni kun semena ye ka dɔn ka fɔ ɲina FOCAC kɔni na Asimi Goita a ye wele kɔni bila Niger ale ni ka dɔn ka fɔ Burkina Faso ministre ɲɛmaw ma u ka se ka na ka sigi ka kuma u bɛna se ka ɲɛfɔli minnu kɛ ka sanga ni FOCAC kɔni okumu kɔnɔna ye min kɔni kɛra septembre kalo kile 3 tɛmɛnen san 2024 septembre kalo kile 7 san 2023 septembre kalo kile 7 san 2024 ye don gɛlɛn ye maliyɛnw tɛ ɲina don min kɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tombouctou région kɔnɔna la groupement Raoul Cercle yɛrɛ kɔni kɔnɔna la bato min kɔni kun bɛ Tombouctou région kɔnɔna la n'a kun bɛ ji sanfɛ ka i kunda fɛn min ka dɔn ka fɔ ni kɔrɔgɛlɛn dinɛ tigilamaw kɔni ye bin kan wari ta ka ɲɛsin bato in ma ka maa ba caman kɔni bɔnɛ u ni na o kama don in kɔni kɛra don ye maaw tɛ ɲina don min kɔ o kama bi ye o san kelen ye duwawu don ani tasibila kɛra fɛn min ye banbagatɔ kelen ani maa kɔni jukina fo ka se maa mun ye degun kɔni sɔrɔ na o kama ka duwawu do kɛ u ye ka tila ka dangali ta ka ɲɛsin ni waleya cɛjugu kɔni kɛbagaw ma ala ka ɲɛsuma bɛ fan fɛ ala kana o ɲɛsin o ma. Kunungo septembre kalo kile 6 juin san 2024 an ka jamana samata sɛgɛ ni Mozambiquekaw kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ match min kɔni labanani kelen ani kelen kɔni an ka bi yɛrɛ ni o kɔni dola Yves Bissouma yɛrɛ kɔni fɛ an to fa senandolaci bina kun kɔnɔna na ali bi fɛn min ka dɔn ka fɔ Mali senandolaci kɔni dusuma kasayalen do bi ka sanga ni ASB ni o ye association sportive de Bamako olu ka cɛden dɔ ni o ye Fode Keita ye ale kɔni tunden kɔfɛ ka 24 heures ni o ye heure 24 bɔɲanko kɛ garantiki bugu ale ni sira kɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ a somɔgɔw kɔni taara bɔ a shure kɔni kan a kɔni ka taɲali koɲɛw kɔni na ɲɛfɔli caman ma kɛ a la nka an bɛ duwawu kɛ banbagatɔ ye ala ka badabada dali nɔgɔya a ye. Ministre Assa Bajalo Touré ale kɔni ye wuli ka jɔ kɛ ka fɛn min ka dɔn ka fɔ ka taa cakɛda caman kɔnɔna min o kɔni service caman kɔni département kɔnɔnaw ye a ka ni senabɔli kun tɛ dɔ wɛrɛ ka se ka taa i ka dɔn masala ni baara kɔni kɛbaga kelen na bɛɛ lajɛlen dekun min bɛ o kan ani laɲini min bɛ o kan ani ka dɔn ka fɔ jilajali kuma min bɛ a fɛ ka fɔ u ɲɛna o kɔni sira fɛ. A ka ni senabɔli yɛrɛ kɔni ye a kunsi ka taa se fɔ centre de recherche de la lutte contre la drépanocytose ni o kɔni ye koloci bana kɔni fɛn min ka dɔn ka fɔ centre min ka baara kɔni bɛnnen don o koɲɛw ɲɛɲinini ma ani ka se ka o bana kɔni kɛlɛ a kɔni ye i kunda olu kɔni kan yɔrɔ min na u ye masala caman kɛ fɛɛrɛ minnu bɛ se ka sɔrɔ walasa ka se ka koloci kɛlɛ an ka jamana kɔnɔna la ani ka dɔn ka fɔ maa minnu na ka se ka olu tanga cogoya min na ni furaw bɛ a la ka se ka olu sɔrɔli cogoya olu sabati.
fɛn min ka dɔn k'a fɔ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna la kiiritigɛsoba min bɛ yen ni ale yɛrɛ ka koɲɛw kɔni ɲɛsinnen don ka dɔn k'a fɔ droit de l'homme kɔni ma olu kɔni bɔra ka fɛn min ka dɔn k'a fɔ laseli kɛ min yɛrɛ kɔni ye diɲɛmɔgɔ kɔni dabali ban kosɛbɛ cɛ ni cɛ ka ɲɔgɔn furuli ko kɔni koɲɛw la a bɛ taa juge 47 la minnu kɔni sera ka a yira k'a fɔ diɲɛma la ko cɛ ni cɛ ka ɲɔgɔn furu ko o kɔni tɛ sariya ye wa min yɛrɛ kɔni man ka kɛ min yɛrɛ kɔnɔna u ye sariya kisɛ caman bɔ minnu kɔni bɛ a yira k'a fɔ ko in kɔni ni kɛ man kan hali ni bɔra fɛn min kiiriko binna ko ka taa kɛnɛya ko fɛn fala fana fɛ a yirala k'a fɔ ko ɲuman kɔni tɛ a ma mɛn kosɛbɛ fɛn min Afrique du Sud o kɔni cɛ dɔ min yɛrɛ kɔni ni a cɛɲɔgɔn dɔ tun bɛ ɲɔgɔn fɛ ale tanya ka a sabu kɔni kɛ ni dogoyɔrɔbana dɔ ye min yɛrɛ bɛ sɔrɔ ni cɛ ni cɛ kɔni ka i ka dɔn k'a fɔ gɛrɛɲɔgɔnya olu yɛrɛ kɔni ye o de kama a kɔni yirala k'a fɔ ko ni kunnafoniya in ka ca de kosɛbɛ diɲɛ fantan a naani bɛɛ lajɛlen fɛ ka d'a kan maaw kɔni bɛ ka nin waleya kɛ k'a kɛ i n'a fɔ ko ani sariya bɛ taa ko sariya bɛ u bolo hakɛ bɛ u bolo diinɛ ka bɔ yen nɔ k'a yira k'a fɔ ko ɲuman tɛ a ma ɲi a ma hakɛ tɛ u bolo wa hali kɛnɛya ta fanfɛla fɛ ko ɲuman yɛrɛ fana kɔni tɛ a kɛra an ka jamana kɔnɔna la kunun ko septembre kalo tile 6 jumadon san 2024 opérateur économique et de transitaire caman fo ka taa se importateur chinois dɔw kɔni ma mana de dépôt kɔni dara minnu kan y'u yɛrɛ sɔrɔ koba naani ni ɲɔgɔn cɛ a sababu ma dɔ wɛrɛ la ko u kɔni sen yɛrɛ ŋanamu dɔ kɔni na min bɛ taa fɔ sɛfɛ wari miliyari 200 bɔɲan ko u kɔni ye minnu kɔni yurugu min yɛrɛ kɔni na mana de dépôt dar'u kan n'u yɛrɛ sɔrɔ koba naani ni ɲɔgɔn cɛ o kama fɛn min ka dɔn k'a fɔ u bɛ kiiri tigilamaw ka bolo kan ni ko min bɔra a ko la kɔfɛ u kunnafoniyaw na di ma o ma an bɛ taa sankaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnen la san quartier min yen nɔ ko Lafiyabugu maa kɔni bugunatigɛ dɔnbali dɔw kɔni ye binkani wale ta ka ɲɛsin muso sifin dɔw kɔni ma min yɛrɛ a furulen kun don wa den 2 tun bɛ a bolo wa a garisigɛlen yɛrɛ kɔni kun don kɔnɔbara o yɛrɛ fana tun bɛ kalo 2 bɔɲanko la a yirala k'a fɔ ko ni maa ninnu kɔni nana u ye muso in kɔni sɛbɛkɔrɔ ci ni berew de kɔni ye fɔ ka a da kuma min na a cɛ kɔni donna so a nana muso kɔni dalen sɔrɔ a kirinen don a kɛra cɛ kɔnɔ ko a kirinen don fɔ kuma min na sɛgɛsɛgɛliw ye a yira k'a fɔ muso kɔni tɛ yen tuguni o sɛgɛsɛgɛlikɛlaw kɔni ye a yira k'a fɔ ko ni maa ni gɛlɛn ninnu de kɔni ye nin waleya in kɔni kɛ o kama fɛn min ye san a n'a lamini fɛn min ye a lakana tigilamaw ye fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan walasa ka se ka yele da nin ko in kan an b'a fɔ ala ka hinɛ banbagatɔ la ala ka saya kɛ a ma lafiya ye a kɛra Bamako commune fɔlɔ kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnen la Jelibugu ka olu kɔni fɛ yen nɔ sinaya bibina a ma nɔgɔn du dɔ kɔni kɔnɔna la muso dɔ ale de filɛ sinaya gɛlɛya kojugu ka ji kalaman ta ka o yɛlɛma a sinamuso kan min kɔni kɛra fɛn min ye mankanba ani jatigɛkoba ye kosɛbɛ o de kama wuli dafumali ni olu ka baara kɔni bɛn don adamadenya ɲɛw la kɛnɛni ma kɛrɛnkɛrɛnnen la musow kɔni ka hakɛw kɔni ɲinini o ma olu ye wuli ka jɔ ni fɛɛrɛw kɔni sigi sen kan ka a ko ta k'a di an ka jamana fanga tigilamɔgɔw ma ka se ka fɛɛrɛ ani ka ɲangili min ka kan ni ko in na ka o kɛ a la sanji kɔni ye cɛnni kɛ ɲinan kosɛbɛ a ma dogo maa si la o de kama fɛn min ye lakɔliso caman kɔni bɛ yen nɔ ni sanji kɔni ye minnu kɔni kɔnɔnaw tiɲɛ a ye dɔw kɔni kogo dɔw bin a ye dɔw fɛnɛ kɔni tɔlu wuli fo ka taa se kuru kɔnɔna fɛnɛ caman kɔni tiɲɛnen don o de kɔni kɛmɛ kamanagan koba ye denmansa caman ma lakɔlisow kɔni ta fanfɛla fɛ Bamako kɔnɔna la fo ka taa se marabolo kɔni kɔnɔnaw ma ka d'a kan lakɔli ta tɔ tɛ tɛmɛ dɔgɔkun damadamani kan tuguni nka fɛn min ka dɔn k'a fɔ kilasiw kɔni tɛ kalanw bɛ se ka kɛ min kɔnɔna la an bɛ taa an ka kunnafoniyaw kuncɛ bɔlɔlɔsira sanfɛlaw la kɛrɛnkɛrɛnnen la TikTok wagati laban ninnu na ordre de médecin ale kɔni wililen don ka jɔ kosɛbɛ fɛn min esthéticien minnu kɔni bɛ réseaux sociaux sanfɛ ni o kɔni maa minnu kɔni bɛ furaw kɔni feere walasa ka se k'i fari fan dɔw bonya ka se k'i fari fan dɔw ɲa ni a dɔw b'a kɛ ni produit cosmétique dɔw ye ni dɔw bɛ a kɛ ni piqûre ni o ni a ɲɔgɔnna caman ye ka sɔrɔ certificat tɛ u bolo a yamaruya tɛ u bolo hali n'a sɔrɔ certificat bɛ dɔw bolo u bɛ baara min kɛ i bɛ taa sɔrɔ ani u ka éthique yɛrɛ kɔni tɛ taa o kama ordre de médecin kɔni wulila ka jɔ kosɛbɛ wagati laban in na a kɔni tɛgɛ kɛ esthéticienne caman ni kɔnɔna minnu taara u yɛrɛ kɔni sɔrɔ bolikaw olu fɛ yen nɔ o kɛra sababu ye caman fana bɛ yen nɔ minnu hali n'u bɛ k'u ka feere u bɛ ka taga fɛ bɔlɔlɔsira sanfɛ dogo kɔnɔna nka n'u t'u ka produit kɔni bila fɛn min ka dɔn k'a fɔ bɔlɔlɔsiraw sanfɛ nka u kɔni bɛ ka continuer k'a kɛ dogo la dɔw yɛrɛ fana bɛ olu y'a bɛɛ lajɛlen dabila pewu u sirannen don nka maa minnu kɔni minɛla kɛrɛnkɛrɛnnen la dɔgɔkun laban kɔnɔna la yɛrɛ olu kɔni a yirala k'a fɔ kangari kɔni dara u ye kosɛbɛ i ka dɔn k'a fɔ ordre de médecin kɔni fɛ k'u bɛ ka baara min kɛ u k'a dabila nka kulokun gɛlɛya kama u ma sɔn k'a dabila u tɛmɛn'a fɛ nka wagati min u bɛ kɔgɔbana ni ɲɔgɔn cɛ an b'a fɔ an k'an janto an yɛrɛ la kosɛbɛ ni ala ye farikolo min d'i ma i b'a sɔrɔ a y'a d'i ma kun dɔ de la mɔgɔ kana maloya n'i yɛrɛ an ka sɔn an k'an yɛrɛ accepter an bɛ cogoya min na an ka lafiya buru la ka wari bɔ ka i b'i fari ɲa ka sɔrɔ i bɛ ka taa i ka ɲɛnamaya de don bɔgɔ la a nafa ka dɔgɔ wa kun yɛrɛ fɛnɛ tɛ a la
Mali kunnafoni bɔlɔlɔsira lajɛbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la tunkarakɛw an bɛ foli ta ka di aw ma wa an bɛ foli kɛ maaw ye fana aw minnu bɛ an ka video lajɛ don o don aw tɛ sɛgɛn ka like aw tɛ sɛgɛn ka commentaire bila foli bɛ aw ye aw bɛ aw ka hakilinaw di aw b'a ka faamuyaliw yira aw ka hakilina mana kɛ min ye faso ko kan aw bɛ o fana yira an b'a fɔ aw ni ce aw ka o faamuyaliko ɲuman na aw kan bɛ dɔwɛrɛ ni Ala ma basi kɛ ne na aw la Ala k'an ka jamana basigi an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la Ala ka an ka jamana ɲɛma olu fanga se